Balimau ani yakuma très urgent. Balimau ouye terro munu bon Mali télévision sola. Fou kumeka kuma vidéo la. Fou koko oluke terro di. Malien wallahi utara maligi konate de ka image uta ko bon Mali ortem na mena be prévu ra ola. Galontega malwate maliko labli. Asimi goita au desala ko bela fokata maligi konate au nganga bega image la fo maligi konate ka image male utara ka to dira parce que uba don uye wardi bina jaraka mogo makatla kolu blaka boka sola o mangambe wakati na uye bezi were kretu kata ngalondo fara nyo ka tukuni malion kata ni mawira Mali télévision sola ha ouais l'armée malienne monte en puissance anyu chama mine unimisara ube kasila ube ka kuma Mali télévision sola ja maligi konate ka image de dou mena be prévuira nete galon tegede yara nya abla ma ka galon ge ka jala kunu awani ortemu mogo tara mumbo tanto mogo rema kede asimi goitani moribo kone ka baradini Allah galon tege malwate horon manga ke galon tege la itam Trenson fa ben galon afidomani galon tege la président galon tege la premier ministre galon tege la a ben galon hali wulu mumbuka hali ka wulu mumbu a bebe galon tege no horonya bana Mali binchugo jugwara utara di mamunu ira maligi konate ka image de donde parce que uya do malion be ka wulu contre la ko lebe ka wardi munu be ka anfa be ka ta wardo lema wala sa oluka to siterni ka teme pour que ko bezi datugu utara siniman bodo ke kata kuma Mali télévision sur la kataka mogodo bo ko yolu mine ko l'armée monte en puissance armée be bara la kasoro farabugu fla o desele be ka to libérer ne daro malien do be family ke chugum na quoi nous be se kelela ni armée be ka monter farabugu fla ne farabugu te kidali de farabugu fla or la o desele be ka ta farabugu libérer o desele be ka ta kaisra libérer o beta siniman bode ke sa ko le mogon mine o na o mine o dogolente ko mogon dogolente ko fla ne kaita kasra la ay tu ganga bo kaita kasra la sauf la bolikene fle bon maligi konate ka côté fanfela la meno woro boko ira aula uyeni man nebo voilà uyeni man nebo aba ketu quoi je pense que nye photo ngira la uyala adofleni uyeni man nebo ubeka kuma Mali télévision sola mais en réalité maligi konate ka image utaro chama d'etat maligi konate kelengelen fle na be français utaro ka image d'etat awa oni bina jara fana be mangam badela Asimi Goita, imagine nous bolé télévision sola, bina jaraka mogo de fana kula kubena uya uba nyongona sike ko Mali sura simu me lebu bulu kubuno lufuna ubolu funa olufuna imile nema fo onyena ngo amana tero mena kawe koko kula nguba saranga sura sula pasanga sura si chama bubulu uye menasi de kasimima non seulement banga sura su boku lebu uba filmer beba yi flera fala tuguni ubet anga siternu jenin damene alors que Asimi Goita uga mogo blaka war duma tuguni ugo kube akor kasi Asimi beka war wera de préparer anga taxi waru malien ka anga jamana kesu wabe ka to de vidéo ko di marfatugu matuguni kabe war wera de duma ka yafa delu fe Asimi Goita beka yafa de deli bina jaran fe a ben ala na krache malien la ilaha illallah muhammad rasulullah Allah fadi sagu mena maligi konate ka côté orobo ko ira aula bina jaraka mogo metla ka do détail anga maligi konate ka côté la dia après me do bina jarata la anga maligi konate la mais avant ko mango alhamdulillah au fana choufe beka image kele mutla ka utiliser télévision nationale la à vidéo la à photo la ka se ka o journée souveraineté retrouvée ka se ko o ya mogo la ka souveraineté o fana kera o itien di mais kumta kunju mena nyake parce que kumta la mbora ka kuma fo muna parce que il y a une vidéo partagée là où il y a partagé femme fait oui ou barakera oui barakera mais d'autres qui fait que barakera qui imagine à compagnie voilà salif mais pour que moi quand on a moi bla quand on y femme là je fais imagine d'amener là mais imagine séquence flafi na moi c'est que séquence fla là séquence flo au be so bine yoromna pour blanquer ka so bine no mais so il fala la ita so buguni fla fana jolembe ay ta la jede woni ka image le ne ata so banda aga image de donde ne nga mo luta ka bu mo ka ta so banda jinne ko fa ka ta reportage yom fe na be so jinne so dalem duma so fa kale na dalem duma chebe tagamana fu fini bleu ba kana
image do image tara sobanda de donc on a ñona chama o tara kera imagine konnana donc ma be se ka ta vérifier sobanda image la o be se ka ta taper Google sans fait sobanda attaque de sobanda au Mali donc na e munduma iba e ka fo Deutsche Welle o ya image diffusée African News o ya image diffusée Al Jazeera o ya diffusée TV5 o ya diffusée France 24 o ya diffusée pratiquement à image mo chama utiliser a wakati et au image kelen là où il est utilisé même les images de 14 janvier la ilaha illallah Muhammad Rasulullah aya ka image utilisé au moins ça akunga toko kisaba ira dro ko maligi kurante anyika image ta parce que dans les normes et règles là ni mo ga image ta ibitla ka atoko sebende kanye karsa ka image ta ni mo que droit plagiat de que c'est interdit même copyright ba ema ni mo ko ka vidéo ta ka blaga YouTube ça fait trop ba signaler parce que oui choueni de quoi awa ema ube choueni ka ube namaraka hal ni asimi ko tabla lahara aba va ka be ala dribbler ça dit ils sont nés faux quoi c'est des faux gars atara cheka barakete ata malia o vidéo mu mboga ira olata vidéo koro de donde ko armée tara Mali armée tara ou tero mine vidéo koro de donde utara Mali ko te ka vidéo de ta ka to bla ortemna fado na sina samara au kra fadi sago da ben ala na krache awa Mali ko te ka image de donde be ka to de gira de be ka tien de fana mo ma fona wallahi mo mi afona nen ala na krache atige so rasidi kuma do bentena do maflo angam pa oro kuna flo u yera ma kana ta manganga na ta wuli nte fa ka kuma do fo a ben ala che wallahi billahi ne kunta kalama ne mogo nunu ye yara video in blara Mali orte me video blabe tele flabo wallahi ne kun aklita la ne wala de bi ka fonengena ne tara recherche de ke réseaux sociaux ka ne tara Maligi Konate ka page sans fait ne tara soro ja Maligi Konate aira depuis kuno asini Maligi Konate publication ke ne unta kalama wallahi ne bora kalama bidi parce que ne kun concentrer lenta kan quoi ne recherche de ke katayi Maligi Konate utara Maligi Konate ka image de tade bawo na krache bet kerawla ça veut galon très fort bête kerawla non nyina ngeni ambe courant di moko ma couramana ou ye fefe fo ma chike ou ben galon teget la ka toko nyini ni moko ka barake noyi ima halu be ka ta ro chama ira kwa simi go ta inaugura be ibe ka bara po banene bon Maligi Konate fana ka image glana utara toko nyini no fana tukuni bon be to ça dit que nous les zere ni jay jati fa yiri de quoi bon ali asime toko mi soro ni corona cha soro ni shogel di ni shogel te fo ke sa machite donc hali wulu karagono wulu te doni shogelte ka firi den blale nunu mogolan golon kalon tegela horon kolo fisri wale fisri fasara ka dlo mogola ka u tese foi la kungolo falibo de bu kungolo kono tese ka foi ke jina tegela u be koko ka be glone me mogo de la u aye munde ke mogo munu be ka tegere fo ko sura su aya kata o le confunde u ti jia kalama ye kalo kononton ka aga ko aya ka fanga ka akumbe sunguru bo entretien ke anya u kele on ne farale auka M5 de farale auka ka docteur Sugan ko kala maiga ke premier ministre ye o de toko dawma onina alors discours mi kala onina confinde nunu bitun dimina Sugan koro we mogo ye dro parce que fiebe ci orobe nunu beta u te kungolo u te foi don u ta do jamana be mara chugo mina Mali ken mbubolo ansikile me kula jadi ima depuis Sugan te kala dro transition moteur jora ebe ka mobili bolo moteur bala mobili bi se ka bouger ya mo transition moteur ye Sugan de ni korana cha tse ka ta oroshi billahi taala malien ni nunu bougera ka fuma tout auti ta oroshi e bi abara mu fana be tukunia uni bina jara fana kelebe ka ato ngabdoni yele ko uni bina jara be ka négociation ke bina jara fana ka mogo wulembe ko an hinana awla ka jeton do mine aya nga mogo bla aya u cheka bola bina jara fana ka mogo olu fana keleme ku menacer de ku be communiquer ke ka ira ku yen galon tege sari u be ka demis mogo munu ira ko u yolu mine de olu yere mu mine yere u nanu mine le soro u be kaso la bulu utara Maligi Konate ka image koro ba ala ortem TV5 ni fo nye image blaka teme Maligi Konate ma be fo utaro image korota chaote molukui a yere be ka Maligi Konate ni ka bo don kaso la ko e faso de njugudi autre façon de njugu de ka imagita ka togo nyinoka hali farauna ka barake no ni asimi astorona abe togo nyinaka
a peine ala chabany hali faraona ka bara do ke Assimi Goïta ba a karalen ko ta ka to ngino yaro kafirite te me faraona ka hali faraona la Assimi Goïta ba ka bi noro la ka to ngino nay e boro ko jamana joy science fiction de ya ibe bara de ke iyere mun ke be to ko soro no de e depuis e bi se ka mun de ke ate foyi don dagarande ate foyi don pou betegerela bina dara ka mogo keleme ka prison montu ka ube ka u ko bina dara ka mogo ma ko ku ka to ka war duma parce que bina dara ka mogo abara aya to ngala yele quoi yele be ka tlane yere law bina dara ka mogo de ci bla Assimi Goïta ma ka o tara manamana ka min fo télévision so la ku ka bo ka démentir ko sinon ko lu fana be Mali surasu la bo c'est un couteau, la vengeance est un couteau à double tranchant awe mogo la bo ko le bina ka mogo yi a yere fana ka surasu bo bi se ko la bo ode ko sa munu kuma to ka tero faka ku julangolo labo ngona ma kolosi do sigile ba mako kono aba fa julangolo e réseaux sociaux sans faire là na e mun ku ka moko lo fana ba ka moko la e abe cheya ke ka be to ngini maleongi ka so aye chieni ke ka so aye maleon janfa aye na mali na folota ka di moko numa kabo ko maske sa kabe sadi ke ngoni daga bi control ni ko kibe control glandro Assimi Goïta ka fanga bi na fo ni so korola be ka bingwa ni e wodo grindro ibe worodo urugutuloni sadi ni e wondo gre ina na ni maso e ka ki ka so perna ka gre abe ko woro perndro abe tladro yoro were fana be perntro kuni e ka fanga be tele tugu bare atese ka marsi depuis ce qu'elle janfa do mi tron i ka ko bana ni korane c'est fini ti fini ambe ka wala do alila drone soro nebe kila jene be ka yele mari ibe biringa bolde la ibi to na doro kungol beta gushi koko kundro o ka ko bani eta chena e bori bakola ka bi je danga yimene ka ba danga de hal ni ala yele sangolo safa be binduguma depuis ni e domina avec ataka ibe ka video man korota ka taka mogolongolo ngalonte kala uta dum ika ko be choko jumembi e de ki Afrique sunjata yi ala kuyela yele sanfé ka baraka dima ka togo dima halala deun yere wolo demu ni oke no M5 ni docteur Choguel ko kala ka mogo yi ya be janfa ya be kele ka Choguel torture to ye torture psychologique mi da Choguel ka ala be ko day kambi ita chena i mago sara wa iti lafia fo ki day ka bur ko do mina nin corona che ite lafia billahi ta'ala ali bora président ala te fona ka soro ala ko te tiedi iye tonya mun dara maduka namaran galon janfa wallahi billahi ti sani mamadu no ma ka koro nete halala di e ka fanga to te nya ibulu bli na nya na malen ngana na en kare ko da ka fuma pu wulu ta to fleni na fanga nya na sini bulu i ka fanga ma fa to ka bi fo itena fara malen be ka sebe ngada ne ka fanga na avancera i ka fone ma ko pu kule ta to fle i ka fuma ko wulu ay en video garder de me bitati fana fo ka da ka bié vendredi 27 mars 2026 e ka fanga ma fa ka bi na avancera ni ya ka fuma ko wulu fona ka so ala ko ti tiedi adanga de chamambe abena donje na ko ala ko tiedi hake beti la hara kono e be arama de on janfa ke be lafia o ko so anga de na mo ko sa ni de na mo na ni de ma ni dengera lambara bal de ate gashido amada ala kula amada hakela amada fuila cheni arama de on tonye ni go mo ko sute ko ka duguti je ite ka arama de on janfa mo de tara sa misiru kono ko changement ka ke e na sunguru bauta ka avion compagnie sa ko di batuluma Qatar kuma fe ka Mali deme ko projet be ta ko di sunguru baw maka malien je ka malien jeune je o projet la wallahi ala ede masaka masai nasim be cheka ala ka Assimi sankorota ala ka Assimi ka kalume mais Assimi be galunga ala ki mbalu billahi tallahi nyatu alama binaka mogo dimine do akoro de binaka mogo ko tout de suite ko Assimi ka boka déclare ku ka boka déclare ou be ka binaka mogo de dili e ala na aya kesan malio mete ka una aya to nga wardo ndawma lashi denunu avec check se akedi au fa flon don kosola amunu kelebe ka marfata ka austrasi nyogon tachien avec a warde doluma bi lashi diala ko lula dia wala saka malion bla wala saka ira malia ne che e marfani fonsa e ga ngata warta ko di nunu matblia mais ibe ku négocier de dien beba kala mangalo ntede ni Assimi Goïta ka video manu ko galo do boni korane ne be boni korane ni mu ya fa dingi ki Assimi Goïta de me bagadi munu be ku gelu ka ko tientala adoga bo ki kale korane la ni ma boni korane ko ronten o ti ko ko segu tungarate halai na Assimi Goïta ma warde di binaka mogo maka katla na Assimi Goïta ma négocier ni binaka mogo de nyen kale korane la
ce n'est plus caché quoi atese ka dugu quoi wallahi ni ala chabe ko deke e ba be ka majugu de black abo kasola kasoro be ka bi mwali woro belle servo be kasola sanjuli klema be kasola sanjuli araspati sanjuli oli malion faka munu ya ga malion faka munu be ka ngashita ne ma video bla doro be ko majugu fo quoi anga video bla oro la ala tsaka nyai bulu quoi parce que danga de o be sigin do teta nyefe wallahi bila I malo tugo asimi go ta malo tugo amal bob fanga la folo de am malo min dara simi ga madri ga da mali hali wulu atese ka daka hali mali wulu be tegera la billahi tallahi akara fadu na sina sambara di bet tegera tulu mrr tumoria antigere la wallahi Malais munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no ala be Senwave application télécharger. Na Senwave application télécharger be na ka promo do urgent 10 € be na ya reta ko fa baga banque information be do. Aw so bo malla Sénégal ko bar Cameroun abul ko orange no ta no to ko be 40 na warchi ma ba sur orange ma na sur place. Wogato jabe warchi dorome kele wata sa woni kunda ka be ciao.